cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw minnu bɛ kan lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan foli ani tanuni o bɛ aw bɛɛ lajɛlen aw minnu b'a lajɛla Mifa Production sanfɛ ale ni Ondu TV sanfɛla la n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ko ni aw ka dɔgɔkun kibaru de di wagati seli dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na décembre kalo tile 23 ka taa bila karidon na décembre kalo tile 29 o wagati kibaruya de bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ professeur Ousmane Eric Jakite a b'a yira k'a fɔ an bɛ fonɛnɛ kalo fɔlɔ tile fɔlɔ o dafala ka bɛn bi ma bi ye fonɛnɛ kalo fɔlɔ tile fɔlɔ ye o b'a yira k'a fɔ doloba min nɔrɔ barikalen don ale de ye girintigi ye girintigi n'o ye Saturne ale de nɔrɔ barikalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ a b'a yira k'a fɔ an bɛ Capricorne mɔgɔw ka wagati kɔnɔna na n'o ye fonɛnɛ kalo fɔlɔ ye den min mana bange ka bɛn bi ma walima bi ɲɔgɔnna don dɔ ma k'olu ka hadamadenya bɛ kɛ cogo di ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan faamalako bɛna diya ninnu ye kosɛbɛ ɲɛmɔgɔya ko o bɛna diya ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ye olu ye daganko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu di jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na kana bila avril kalo tile 19 na n'an b'a fɔ ma Belio ni so denw funteni kalo fɔlɔ denw Belio ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ye baara kɔrɔ minnu kɛ don tɛmɛnenw na aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la sɔrɔ kɔrɔw olu de kun dalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ aw mago bɛ sɔrɔ kura minnu na sumaya bɛ se ka na olu sira kan ka ɲɛsin aw ma i bɛna ye k'a fɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma aw bɛna aw kolo gɛlɛya baaraw la cogoya min na cogo o cogo ni dɔgɔkun in kɔnɔna na sumaya bɛ se ka don o sɔrɔw la sɔrɔ kuraw la ka ɲɛsin aw ma i bɛna ye aw ka ko ka di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa mɔgɔ caman de ɲɛsinnen don aw ma ka se ka na u jigi k'olu da aw kan nka aw ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ mɔgɔ fanba minnu bɛna na gɛrɛ aw la jigiya sira ɲiniw la ni olu ka jigiya sira kow ɲɛnabɔ la olu bɛna se ka aw to yen o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ gɛrɛ aw la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kana bila aw kunna ko an ni olu bɛ se ka mɛn ɲɔgɔn bolo kamasɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na mɔgɔ kura minnu ni aw bɛna olu ye walima aw ni mɔgɔ kura minnu bɛna na don ɲɔgɔn na labanbaliya bɛ olu ka kow la ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw ka janto aw yɛrɛ la aw ka waleyaw olu kɛcogoya la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ musaka minnu ni aw bɛna bɔ aw ka hakili to aw ka musakaw bɔtaw la kamasɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na bɔtaw ale ni kungow olu ɲɛsinnen don aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 20 na kana bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw funteni kalo 2nan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na sumaya wale olu fanga ka bon aw ka kow la kosɛbɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na ka taa se fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw b'a fɛ waleyaw olu ka tɛmɛ cogoya min na nɔgɔya la sumaya wale bɛna se ka na kɛ olu la ka ɲɛsin aw ma o b'a yira k'a fɔ aw ka kun ni aw yɛrɛ ye aw ka musaka bɔtaw aw ka se olu kɛ cogoya la nka nɛgɛjuru siraw kibaruya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma aw bɛna se ka kibaruya dumanw k'olu sɔrɔ bi tile kɔnɔna na kibaruya dumanw aw bɛna se ka olu sɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka aw jigi da aw yɛrɛ kan nka garisɛgɛ siraw sɔrɔ sumaw olu bɛ se ka sumaya ka ɲɛsin aw ma n'o tɛ aw ka kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na kana bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw funteni kalo 3nan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakilina kow ka ca kosɛbɛ wa aw bɛ fɛ ka ko caman de kɛ walasa aw bɛ se ka nafaw sɔrɔ cogoya minnu na nka ni aw ma hakili to aw yɛrɛ la aw bolo b'a bɛɛ jɛ o b'a yira k'a fɔ aw kana nataw olu bɛ se ka degun k'olu lase aw ma bi tile kɔnɔ waleya min bɛ yen nɔ sira kelen aw ka sira kelen ta o de bɛ se ka aw dɛmɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw n'o tɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka miiri aw ka waleyaw la aw bɛ fɛ ka don ko la ni aw sera ka miiri yani aw ka don ko la i bɛna ye ala bɛna se ka sababu ɲumanw k'olu caman di aw ma kunfɛ kow aw k'olu dabila ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa dɔnniya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka ko kura de ɲɛɲini k'a dɔn walima aw tɛ ko min kalama a b'a fɛ ka o ɲɛɲini k'o dɔn walima aw bɛ baara dɔ ɲɛɲini na nafa min bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔna na i n'a fɔ analysew ale ni jateminɛw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma aw ka jateminɛ mana se ka bɔ ni fɛn minnu ye ka ɲɛsin aw ma aw bɛ se ka wasa sɔrɔ olu la don nataw kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw kana sigi ka bolo fila da aw sen kan a ye miiri aw ka degun na a bɛ se ka
yɛlɛma cogo ɲɛnabɔ cogo sɔrɔ olu la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw aw ka aw kɔlɔsi kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ kumaw olu bɛ se ka dekun lase aw ma aw dalakanw aw yɛrɛ dalakanw olu bɛna se ka dekun lase aw ma o b'a yira k'a fɔ ni aw bɛ se aw ka dɔbɔ kuma na ni dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na ka taa bila fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw bɛ se ka aw sigi ni garisɛgɛ balilenw ye hali n'a sɔrɔla a sɔrɔw olu man ca aw bɛ se ka aw sigi ni garisɛgɛ balilenw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa ni dɔgɔkun in kɔnɔ aw limanaw olu bɛna aw tanu kosɛbɛ aw ka wale ɲumanw na ale ni aw ka baara ɲumanw a ye minnu kɛ ka tɛmɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na dontaw olu de fanga ka dɔgɔ nka kungo minnu fana ɲɛsinnen don aw ma olu ye waribɔ kungow olu caman bɛna se ka na ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw ka jateminɛw k'olu fara aw boloda la o de bɛna se ka aw dɛmɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion denɲɔgɔnso denw samiya kalo 2nan denw lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kasaraw olu bɛ aw kun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la siraba kanaw la siraba kasaraw teliya kojugu olu bɛ se ka aw se dekun ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na basigiw aw y'olu kɛ aw tagamabere k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kɛnɛyabaliyaw olu bɛ aw ka ko la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw b'a fɛ ka hakilisigi min sɔrɔ garisɛgɛ fanfɛ garisɛgɛ ko ta fanfɛ walima jigiya sira ko ta fanfɛla la olu hakilinaw olu bɛna na sumaya kosɛbɛ kamasɔrɔ aw bɛna miiri cogoya minnu na a tɛna kɛ o cogoya la ka ɲɛsin aw ma garisɛgɛ ko ta fanfɛla la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ye basigiw k'olu kɛ aw tagamabere ye aw bɛna se ka wasaw ale ni hakilisigiw sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye aw ka hakilisigiw ale ni basigiw k'olu fara aw boloda la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ wulikajɔw olu bɛ se ka dekun k'olu lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni fɛn min surula mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew dimiso denw samiya kalo 3nan denw viergew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun in kɔnɔ kamasɔrɔ aw bɛna sira dɔw daminɛ baara dɔw daminɛ walima aw bɛna se ka aw ka jigiya ko dɔw daminɛ aw bɛna se ka dɛsɛ ka olu laban k'a sababu kɛ sumaya walew ale ni farigan walew olu kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ sɔrɔ dontaw olu bɛ se ka sumaya ka ɲɛsin aw ma aw bɛna kibaruya minnu sɔrɔ olu caman ye kibaruyaw ye kibaruya minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka aw hakili sigi nka kibaruya minnu bɛ se ka na ni sɔrɔ ni nafolo ye ani garisɛgɛw ye ka di aw ma o sɔrɔ siraw olu ka suma ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ n'aw bɛ se aw ka waleya nafamaw a y'olu bila ka dɔgɔkun wɛrɛ nataw kɔnɔ bari ni fɛn min surula mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni dɔgɔkun jigiya siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw kawula kalo fɔlɔ denw balansiw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilisigiw olu bɛ aw ye nimisiwasaw ko olu caman ɲɛsinnen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw ka ko minnu kun balalen don don tɛmɛnenw na n'a ye ɲɛɲini kɛ olu la aw bɛna se ka jaabi cogo ɲɛnabɔ cogo sɔrɔ olu la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se k'aw sigi ni garisɛgɛ balilenw ye wa dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw olu barikalen don aw bolo kamasɔrɔ kalo ale bɛna don aw fɛ yen nɔ lundi don o min bɛ bɛn décembre kalo tile 23 ma ka taa bila karidon na décembre kalo tile 24 dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw olu de barikalen don aw bolo nin tile fila olu barikalen don aw bolo a y'a ka wulikajɔ nafamaw bɛɛ lajɛlen kɛ ka bɛn ni tile fila ma o de la aw bɛna se ka alhamdulilayi fɔ tare caman fɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw fonɛnɛ kawula kalo 2nan denw scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni yɛlɛdaw olu bɛ aw ye jamalakow olu de ka di aw la ka tɛmɛ kelennakow kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw na se ka tanu sira caman fɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔ aw mana ko minnu kɛ aw bɛna se ka olu jaabiw ye o b'a yira k'a fɔ k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw bɛ se ka hakilisigiw k'olu caman sɔrɔ kalo ale bɛna don aw fɛ yen nɔ décembre kalo tile 25 ale ni
jeudi décembre kalo tile 26 ka taa se vendredi ma décembre kalo tile 27 kalo bɛna tile 3 kɛ aw ka so kɔnɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na cɛsiri ni jija minnu ni aw bɛna kɛ aw bɛna nafa ye aw ka sɛgɛn tɛna kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye wa aw dalakanw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun jugu ye ka ɲɛsin aw ma n'aw bɛ se aw ka waleya nafamaw a y'olu bɛɛ lajɛlen bila ka ni dɔgɔkun in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw kɛnɛya sira olu sinsinnen don ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 22 la ka na bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na dususuma walew olu kundalen don aw kan kamasɔrɔ dusubɔko minnu ye aw sɔrɔ don tɛmɛnenw na ni aw kuma se ka ɲɛnabɔ cogo sɔrɔ olu la aw bɛna se ka ɲɛnabɔ cogo sɔrɔ olu la ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kunnafoni nafamaw a bɛna se ka olu sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye wa mɔgɔ kura yew ale ni dugutagaw olu siraw olu fana barikalen don ka ɲɛsin aw ma wa i bɛna ye k'a fɔ kalo bɛna don aw ka so kɔnɔ samedi don décembre kalo tile 28 kalo bɛna don aw ka so kɔnɔ ka dimanche fana kɛ yen nɔ décembre kalo tile 29 o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw olu barikalen don aw la kosɛbɛ wa cɛsiri ni jijaw aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la aw bɛna baara o baara de kɛ ni dɔgɔkun kɔnɔ aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye dɔgɔkun daminɛ na aw bɛna wulikajɔ minnu kɛ aw kana fari faga aw ka wulikajɔ nafamaw aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na bonyaw ale ni karamaw aw bonya ni karama min ni aw b'a ɲinina gɛlɛya bɛ se ka na don olu la ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa dɔgɔkun in kɔnɔ aw lamɛnnen tɛ o b'a yira k'a fɔ aw kana fɔ ko aw bɛ mɔgɔw jagoya ka taa aw ɲɛnadaw fɛ aw bɛ se ka dekun ale ni gɛlɛyaw sɔrɔ olu la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na jigiya siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma wa layidukanw olu tɛna na sabati ka ɲɛsin aw ma aw ka hakili to aw yɛrɛ la aw ni mɔgɔw cɛla la kamasɔrɔ aw ka baaraw olu na se ka lagosi dusukasi walew olu ɲɛsinnen don aw ma kamasɔrɔ kibaruya siraw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na n'aw bɛ se aw ka waleya nafamaw aw bɛ se ka olu bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ bari ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 20 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na janfa walew olu de bɛ aw kun kan kamasɔrɔ aw bɛna da mɔgɔ minnu na k'a fɔ k'aw bɛna aw jigi sɛmɛ olu la olu bɛna se ka bɔ aw jigiya kɔrɔ aw bɛna waleya o waleya de kɛ aw kana se ka da mɔgɔw la bi ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la juruko bi aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ kamasɔrɔ ni aw ye juruw don gɛlɛya bɛ se ka sɔrɔ olu sarali la ka ɲɛsin aw ma wa garisɛgɛ siraw olu ma sabati kamasɔrɔ yɛrɛkɛli walew olu fanga ka bon aw ka ko la fo ka taa se bolofɛn tununw ma olu kundalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔ n'aw bɛ se mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ nafolola baaraw kɛ walima mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔ wɛrɛw ka wariko ɲɛnabɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ kamasɔrɔ wariko a bɛ se ka dekun kungo kasaraw k'olu lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw ka se a ka ko kɛcogoya la n'o tɛ wariw olu bɛ se ka tunu aw bolo dekun bɛ aw ka wariko siraw olu fɛ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na jamalako olu de barikalen don ka ɲɛsin aw ma ka tɛmɛ kelennakow kan ni aw bɛ ko la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka baara kɛ aw ni mɔgɔ wɛrɛ aw ka mɔgɔ wɛrɛ hakilinaw ɲini k'olu fara aw hakilinaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ jama mɔgɔ minnu ni jama bɛ baara kɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu bɛna se ka wasaw ni kunkɔrɔtaw sɔrɔ wa olu ka dalakanw bɛna se ka na lamɛn kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o de la i bɛna ye aw ka aw wakilu kɛ jama ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma sɔrɔ siraw fɛ bɔtaw olu fanga bɛ se ka bonya kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma nka aw bɛna sɔrɔ minnu kɛ olu de tile bɛna tila ka na yɛrɛkɛ aw bolo o b'a yira k'a fɔ aw bɛna waribɔ kungo minnu kɛ
wali kungo olu fana caman de ɲɛsinen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a bɛna musaka minnu bɔ aw k'a janto aw ka musaka bɔtaw la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɛmɛw ale ni hakilisigi k'olu lase aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye dɔgɔkun min daminɛna bi tɛnɛn desanburu kalo tile 23 ka taa se karidon ma desanburu kalo tile 29 o wagati kibaruya de tun ye nin ka se aw ma. An b'a fɔ la halisa san safinɛw safinɛ min bɛ yen nɔ n'a bɛ kisi degun ma tɔɔrɔw ale ni kasaraw ma ale ni ka bɔ juguyaw adamadenw ka juguyaw tɔɔrɔ ma safinɛ min bɛ se k'i kisi a ma san o san ale safinɛ in bɛ kɛ an bolo minnu tun b'a ɲininkali la safinɛ in a bɛ yen nɔ sin bɛɛ lajɛlen ka safinɛ dafa la wa a bɛɛ baarakɛminɛnw sɔrɔ la mɔgɔ mun ni i mago bɛ safinɛ in na a safinɛ in a tɛ nafolo d'i ma a tɛ jama d'i ma a tɛ sanu d'i ma safinɛ in bɛ i lakana de ka bɔ san tɔɔrɔw san kasaraw olu ma ni mɔgɔ minnu mago b'a la a bɛ se k'an contacter an ka numéro la 73 35 28 89 dɔgɔkun kibaruya ala ka a diya ni aw bɛɛ lajɛlen na wa ala ka jamana in k'a diya ala ka jamana in basigi.